Suratul Muminun aya 81. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بل قالوا مثل ما قال الأولون قالوا قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وجدنا علما bi ye kari su ye hijiriya 1445 sahru rabiul awwal min ye hijira san kalo sabanan bi su ye o 15nan ye miladi nasaraw ka jate 2023 san kalo kɔnɔntɔnnan bi su nin ye o 31nan de bi su in ye a fɔlɔ ye an bɛ dawudabugu masjid rajaku an b'o kɔnɔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بل قالوا مثل ما قال الأولون إلى آخر الآية ni ala masa min kɔrɔtalen don a b'an kibaruya ka nankariya mɔgɔw kan mɔgɔ minnu ye sa ka kunu nankariya ka mɔgɔw ladege ka mɔgɔw bɔnkɔɲɔgɔnya minnu tɛmɛnnu u ɲɛ minnu ye sa ka kunu nkalontigiya ala ko bal qalu a ko a bila u y'a fɔ misila ma qala al awwaluna mɔgɔ fɔlɔw ye min fɔ maka kafiriw fana y'o ɲɔgɔnna de fɔ mɔgɔ fɔlɔw minnu tɛmɛna maka kafiriw ɲɛ minnu ye sa ka kunu nankariya olu ye mun fɔ qalu aiza mittina wa kunna turaba u ko aw ko n'an sara an kɛra bɔgɔ ye wa izama ani kolow a inna lamab'usuna a ko anw bɛ saki ka kunu kura kiyama o tɛ se ka kɛ nankariyali de don yani yestabuiduna wuqu'a jalika bada shayruratihim ila albila maana u b'a kɛ ka ni kɛli de janya ko olu kɛlen ka laban ka kɔrɔ k'a kɛ kolow ye k'a kɛ bɔgɔ ye ko ko olu ka sagi ka da kura kiyama k'o tɛ se ka kɛ k'o ni kɛli ka jan donc ni laɲini ye de ka sa ka kunu nankariya ahan laqad udina nahanu wa abauna haja min qablu in haja illa asatirul awwalin u ko laqad udina nahanu wa abauna haja min qablu ko min filɛ nin ye sa ka kunu ko min filɛ nin ye ko nin fɔra anw ɲɛ an'an faw anw fana ɲɛ ko ni sa ka kunu ko in fɔra an ɲɛ ni sa ka kunu ko in a fɔra an faw fana ye an fa minnu tɛmɛna an ɲɛ laɲini ye mun ye anw m'a ye n'a kɛra an m'a ye n'a kɛra ini haja illa asaturul awwalina wala ni sa ka kunu ko in tɛ foyi ye fo mɔgɔ fɔlɔw ka kibaruyaw mɔgɔ fɔlɔw sufɛla la n'u sigira u bɛ baro minnu fɔ dɛ ni sa ka kunu ko ɲɔgɔnna ye o de ye dɔrɔn mɔgɔ fɔlɔw ka baro kɔrɔw an'u ka kuma kɔrɔw de filɛ nin ye mɛ k'a fɔ ko dɔ ko a bɛ kɛ wa Ayi, a tɛ kɛ, parce que nin fɔra anw ye ko ewa saka kunu ko min filɛ ka fɔ anw ye ko an bɛ kunu kiyama, an fa minnu tɛmɛna ye, nin kuma kelen de fɔr'u ye, mais anw m'a ye n'a kɛra. Donc nin tɛ kɛ. Mɔgɔ fɔlɔw tun bɛ baro minnu fɔ olu ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn, o de o ye olu de ye yanuna al-i'adatu muhalu. U ka laɲini mun ye? Ko sagi cogo kɔrɔ la kiyama, ko o tɛ se ka kɛ. Innama yukhbiru biha man talaqaha an kutubil awwalina wa ikhtilafihim. Mɔgɔ minnu bɛ nin fɔ, mɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna, olu tun bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ni baro minnu na n'u ka kitabu ko, nin kuma taara o de kɔnɔ. Wa hajal inkar wa takjibu minhum, nin nankarali min filɛ nin ye ni sakakunu nkalontigali min filɛ nin ye u bolo, a bɛ komi kuranɛ aya wɛrɛ la ni Ala ko: awalam yara li insanu anna khalaqnahu min nutfat fa idha huwa khashimun mubin. Ala ko hadamaden ma ye ni Ala ye hadamaden da ka bɔ maniji fitini de la, hadamaden y'a yɛrɛ sɔrɔ ni Ala kɛlɛbaga ye, kɛlɛli min bangalen dɔ fana. Wa daraba lana masala, hadamaden ye misaliya ni talen de gosi ni Ala la. Wa nasiya khalqahu, a ɲinana a ka dancogo fɔlɔ la ka na diɲɛ kɔnɔ. Qala, hadamaden ko: man yuhyi al ijaman wa hiya ramim. Ko jɔn bɛ se ka kolo ɲanamaya, kolo min kɔrɔla, jɔn bɛ se k'o ɲanamaya lagara? Qul, Mahamadu, a f'u ye: yuhyiha alladhi ansaha awwala marrat. A f'u ye, masa min ye kolo in da siɲɛ fɔlɔ la ka nati diɲɛ kɔnɔ, n'a tun tɛ diɲɛ kɔnɔ, o Ala de bɛ se ka kolo in da kiyama tuguni k'a kɛ kura ye. Wa huwa bi kulli khalqi alim. Awa, Ala bɛ danfɛn bɛɛ dɔn. Aya minnu nana nin n'a ɲɔgɔnna la, n'u bɛ sa ka kunu nankariya, Ala b'a sabati, a ka ca. قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون. يقرر تعالى وحدانيته واستقلاله بالخلق والتصرف والملك. Ala b'a sabatan ye, masa min kɔrɔtalen don, a b'a ka kɛlɛbantiya sabatan ye ko ale Ala kelen pewu, ale de ye dali kɛ. Awa, ko danfɛnw fana marali bɛ ale Ala kelen pewu de bolo. Liyursila ila annahu Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Mais o laɲini ye mun ye? Pour ka hadamadenw k'a yira hadamadenw na ko ale Ala kelen pewu de ni bato ka kan, ale Ala kelen pewu de ni bato ka kan, ale de ka bato tiɲɛ ye. Wala tanbaqi al-ibadatu illa lahu wahdahu la sharika lahu. Bato man ka foyi ye ni ale Ala kelen pewu tɛ, ale Ala min ni jɛɲɔgɔn t'a la. ولهذا قال لرسوله محمد صلى الله عليه وسلم, nin de kosɔn Ala ko a ka ciden ma Muhammadu, Ala ka tanu da kisi b'a kan, an yaqula lil mushrikina li abidina mahu khayrahu, ko ciden k'a fɔ mushrikiw ye minnu ye fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, almu'tarifina bihi bi rububiyyati, olu fana jɔra la fana ko dali bɛɛ ye Ala de ta ye, wa annahu la sharika lahu fiha, u yɛrɛ b'a dɔn ko dali la jɛɲɔgɔn si tɛ Ala la dali la. Ma haja faqad asraku mahu fi ilahiyati, ka fara o kan, u yɛrɛ b'o dɔn, mais Ala ka masaya n'a ka bato, u ye dɔw fara kan. Fa abadu ghayrahu mahu ma itirafihim anna alladhina abaduhum la yakhluquna shay'a wa la yamlikuna shay'a. U taara fɛn wɛrɛw bato ka fara Ala kan, k'a sɔrɔ u yɛrɛ b'a kɛ k'a fɔ fana ko olu ye minnu bato ka fara Ala kan, bon, ko olu ko u tɛ se ka foyi maralen t'u bolo, ko nafasi maralen t'u bolo, u tɛ se ka foyi da, u tɛ se ka foyi mara. Walaysa biduna bishayi, awa, foyi si tɛ ni u bɛ, awa, u bɛ se ka kelenya n'a ye na k'a fɔ nin ko masina anw de ta don, o to ye. Bal i'taqadu annahum yuqarribunahum ila Allahi julfa. Mais olu ye mun fɔ? U y'a siri dusukun kɔnɔ de k'olu bɛ minnu bato k'u b'u gɛrɛ Ala la. Maana musirikiw yɛrɛ bolo, Maka musiriki, kuranna jiginna musiriki minnu kan, olu yɛrɛ tun bɛ fɛn minnu bato ka fara Ala kan, a tun b'u bolo k'u ka bato fɛnw k'u tɛ se ka foyi da, k'u tɛ se ka foyi mara. K'u ba ka bato foyi ko nɛɛma si maralen t'u bolo. U tun bɛ nin fɔ, mais u tun bɛ mun fɔ ka fara kan? U tun b'u bato kun juman kama? K'u b'u gɛrɛ Ala la, k'olu bɛ bato fɛn ninnu bato k'u fara Ala kan pour u k'u gɛrɛ Ala de la. O nana aya kɔnɔ: ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi julfa. Aw ko anw tɛ bato fɛn mun anw b'a kɛ k'u bato, k'aw m'u bato foyi kama de f'u k'an gɛrɛ Ala la. Sinon an b'a dɔn u tɛ se ka dali kɛ, u ma dali kɛ. An b'a dɔn nɛɛma su t'u bolo, mais u bato kun anw bolo u k'an gɛrɛ Ala la. Maka musiriku ye nin de fɔ. Ayiwa, Ala ko ciden ma: qul, Muhamadu, a f'u ye: liman il aradu wa man fiha in kuntum ta'lamun. Dugukolo ye jɔn ta ye? Danfɛn danfɛn bɛ dugukolo kan, jɔn ta don? In kuntum ta'lamuna, ni aw bɛ fɛn dɔn, aw musiriku, n'a bɛ fɛn dɔn, dugukolo ye jɔn ta ye? Fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔnɔ, jɔn ta don? U yɛrɛ bɛna jaabu di o, parce que olu yɛrɛ bɛ Maka kafiriw yɛrɛ bɛ nin dɔn. O de y'a to ni mɔgɔ o mɔgɔ ye la ilaha illallah, ni e y'a kɔrɔ kɛ tawhidi urububiya ye, hari Maka musiriki ye la ilaha kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ kan. K'a fɔ la ilaha illallah, masa min ye sankaba wolonfila da, masa min ye dugumakolo wolonfila da, masa min ye tile da, masa min y'an kunu ka bɔ ka na fajiri sali na, masa min y'a kɛ n'an bɔra an ka duw kɔnɔ k'an ka baara bila ka na lagasara sali ma, la ilaha kɔrɔ tɛ nin ye. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye la ilaha illallah kɔrɔ kɛ nin ye, hari Maka musiriki, Maka kafiri ye la ilaha kɔrɔ dɔn ka tɛmɛ kan. Maka kafiri ko la ilaha kɔrɔ tɛ nin ye o. Maka kafiriw b'a dɔn ko Ala de ye dugukolo da. Maka kafiriw b'a dɔn ko Ala de ye sankaba wolonfila da. Maka kafiriw ko la ilaha illallah kɔrɔ ye mun ye? Tuma min ciden ko qulu la ilaha illallah tuflihu, ajala al alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Maka kafiriw y'a dɔn la ilaha kɔrɔ ye mun ye. I bɛ bato fɛn wɛrɛ batoli de to ye ka Ala kelen pewu bato, i tɛ foyi bato ka fara Ala kan. O de y'a to a kɛli gɛrɛyar'u ma. Ɛ, u ko Muhamadu ale ye bato fɛn bɛɛ kɛ bato fɛn kelen de ye, an ka Ala kelen pewu bato. Min bɛ Lata bato ka fara Ala kan, i k'o to yen. Min bɛ onja bato, i k'o to yen. Mun bɛ Manata bato, i k'o to yen. A nin ye kabako ye, an tɛ se ka nin kɛ. Maka kafiriw ye la ilaha kɔrɔ dɔn dɛ, mais silama caman filɛ k'a yɛrɛ danbe ka taa silamɛya ma sisan, a tɛ la ilaha illallah, a t'a maana dɔn, a t'a kɔrɔ dɔn. سيقولون لله قل أفلا تذكرون. قل لمن الأرض من فيها، أي من مالكها الذي خلقها ومن فيها من الحيوانات ونباتات. Jɔn ye dugukolo, jɔn ye dugu, dugukolo ye jɔn ta ye? Dugukolo mara ye jɔn ta ye? Jɔn ye dugukolo da? Fɛn o fɛn bɛ dugukolo kɔnɔ, jɔn y'o da? Fɛn ɲɛnamaw ani falenfɛnw, wa samarati, ani yiridenw, wa sa'iru sunufi makhluqati, ani danfɛn tɔ minnu bɛ dugukolo kan, jɔn ta don? In kuntum ta'lamuna, kafiru musiriku, n'a bɛ fɛn dɔn. Ala ko ciden ma, n'u y'u ɲininka nin na, sayaquluna lillahi, u yɛrɛ b'a fɔ ko Ala de ta ye dugukolo ye. U yɛrɛ b'a fɔ, u b'a fɔ dugukolo ye Ala de ta ye, Ala de y'a da, danfɛn danfɛn bɛ dugukolo kɔnɔ, Ala de ta y'a bɛɛ ye. U yɛrɛ bɛ nin fɔ. Ayi fa ya'tarifuna laka bi anna zalika lillahi, u yɛrɛ bɛ jɔn ko Ala f'u ye ko o bɛɛ ye Ala de ta ye, wahdahu la sharika lahu, masa min n'a kelen pewu de, jɛɲɔgɔn t'a la a ka dalen n'a ka bato la. Fa iza kana zalika, donc ni nin kɛra sisan, u yɛrɛ nin fɔ ko dugukolo ye Ala de ta ye, Ala de y'a da, danfɛn danfɛn b'a kɔnɔ, a bɛ Ala de ta ye, e kan ka mun f'u ye sisan? Qul ma aha, qul Mahamadu, f'u ye: afala tazakkarun, wala aw tɛ miira ka taasi? N'aw yɛrɛ y'a dɔn ko dali ani mɔgɔ ma jɛ o la, ani fɛn ma jɛ dali la, mun na a tɛ bato fana kɛ a kelen pewu ta ye? N'a yɛrɛ y'a dɔn ko ani mɔgɔ fɛn ma jɛ dali la, mun na a tɛ bato fana kɛrɛkɛrɛ ka bato kɛ a kelen pewu ta ye? Afala tazakkaruna annahu la tanbaghi al-ibadatu illa lil khaliqi ar-raziqi la li ghayrihi. Yala aw tɛ miiri ka tagasi? N'a yɛrɛ y'a dɔn ko Ala de ta ye nin bɛɛ ye, aw yɛrɛ t'a dɔn ko bato man ka foyi ye ni nin dan masa in tɛ, garijɛgɛli masa? Aw t'a dɔn ko bato man ka fɛn wɛrɛ n'ale tɛ? A tɛ miiri o la k'a kelen pewu bato siɲɛ kelen? A k'a dɔn n'a y'a dɔn ko ale Ala kelen pewu de ta ye dugukolo ye, ale de dugu ale de ka mara bɛ dugukolo kan, danfɛn minnu bɛ dugukolo kan, ale de ta don. N'a yɛrɛ ye nin dɔn, a tɛ miiri ka taasi. A k'a dɔn fana ko bato man ka kɛ foyi ye ni ale tɛ. قل من قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون. قل Mamadu a f'u ye من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم. A f'u ye ko sankaba 7 ye jɔn ta ye, laresiba in ye jɔn ta ye? Sankaba 7 tigi ye jɔn ye? Laresiba in a tigi ye jɔn ye? Ay man huwa khaliqul alamul uluwiyyu bima fihi min al kawakib nayirati wal malaikati al qadiina lahu fi sha'ir al aqtar minha wal jihad. U ɲininka ko min ye sankaba 7 ni danfɛn minnu bɛ sankaba la, danfɛn minnu bɛ sanfɛ, jɔn y'u da? Dɔlɔ ninnu, dɔlɔ minnu nɔrɔlen don, malikiyaw, malikiya minnu b'u yɛrɛ majigi Ala ye, ani fɛn wɛrɛ tɔ minnu bɛ, danfɛn wɛrɛ tɔ minnu bɛ sankaba kɛrɛw la, u ɲininka jɔn ta ye ninnu ye? O man huwa rabbul arsil azim, laresiba in tigi ye jɔn ye? Yanna allazi huwa saqful makhluqat, laresi min ye danfɛn bɛɛ ka bili ye, ale de bɛ danfɛn bɛɛ sanfɛ. Anni ibn Abbas qala li ars la yuqaddiru qadrahu ahadun. Ibn Abbas ko mɔgɔ si tɛ se ka laresi hakɛ dɔn ni Ala tɛ. Riwaya fi riwayati illa Allah azza wa jalla. Laresi hakɛ min ye, mɔgɔ si t'a dɔn, bonya hakɛ mɔgɔ si t'a dɔn ni Ala kelen pewu tɛ. ولهذا قال ها هنا ورب العرش العظيم. Nin de kosɔn a ko yan nin aya la ko laresiba in, ay alkabiru, laresi min ka bon. Wa qala fi akhiri surati, a y'a fɔ nin sura laban in na rabbul arsil karim, laresi ɲuman, ay alhasanu albahiyu. Karimu ye mun ye? Laresi min ka ɲi. Faqad jamali ars bayna li ajamati fil intisha'i wal wuluwi wal husnil bahir. Aw Bunkasir ko laresi ye nin mankutu fila fara, fila bɛɛ fara ɲɔgɔn kan: bonya ni yiriwali ani kɔrɔtali ani ɲumanya. Laresi ye nin mankutu fara ɲɔgɔn kan. ولهذا قال من قال إنه من ياقوتة حمراء. O de y'a to Bunkasir ko dɔw ko ko laresi dilalen don yakuta bilema, yakuta bilema, k'o ye laresi da ni o de ye. وقال ابن مسعود إن ربكم ليس عنده ليل ولا نهار، نور العرش من نور وجهه. عبد الله بن مسعود ko ko aw tigi Ala fɛ, sufɛla tɛ Ala fɛ, tilafɛla tɛ Ala fɛ, mais laresi ye Ala ɲɛ ɲɛw nɔɔrɔ de ye laresi ye. Aha, n'u y'i ɲininka nin fana la, u bɛ mun fɔ? Aha. سيقولون لله قل أفلا تتقون. N'i y'u ɲininka sankaba 7 jɔn ta don, laresiba in ye jɔn ta ye, sayaquluna lillah. Makka musiriku yɛrɛ b'a fɔ ko sankaba 7 ye Ala de ta ye, laresiba in ye Ala de ta ye. N'u ye nin fɔ, qul, Mahamadu f'u ye afala tattaqun, wala aw tɛ siran Ala ɲɛ? Ay idha kuntum ta'tarifuna bi annahu rabbu samawati wa rabbul arshil azim. Ni aw yɛrɛ jɔra la kaban, a ko aw yɛrɛ jɔra a la ko Ala de ye sankaba 7 tigi ye, Ala de ye larisiba tigi ye, afala takhafuna ighabahu, wala aw tɛ siran Ala ka jangakata kɔrɔ? Wa tahajuruna ajabahu fi ibadatikum ma hu khairuhu wa ishrakikum bihi. Aw tɛ siran Ala ka jangakata kɔrɔ, a k'a yɛrɛ kɔlɔsi ka bɔ Ala ka lajaba ma, a kana fɛn wɛrɛ bato ka fara kan, ani a bɛ fulankafoya min kɛ ka taa ma, ka fulankafoya min kɛ n'a ye, a tɛ jɔrɔ kura ka sira o kɔrɔ. A k'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma n'a yɛrɛ ye nin dɔn. قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون. قل Mamadu a f'u ye من بيده ملكوت كل شيء. Masa juman don ni fɛn bɛɛ maralen b'a bolo? Jɔn don ni fɛn maralen, fɛn bɛɛ maralen b'a bolo? Ay biyadihi almuluku, marali bɛ jɔn bolo? Ɲininka nin na. A bɛ ko ni Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ: ma min dabbati illa huwa akhiju bi nasiyatiha. Ala ko danfɛn si tɛ fo a bɛ tensi bɛ Ala de bolo. Danfɛn bɛɛ maralen bɛ Ala de bolo. Ay mutasallim mutasarrifu fiha, Ala de ka kow bɛ boli danfɛn bɛɛ la. Wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu: la walladhi nafsi biyadihi. O de y'a to ciden tun b'a fɔ a ka kalili la: n kalina ni masa ni bɛ masa min bolo. Wa kana idha astahada fil yamin, ciden tun kɛra n'a ya kalili kɛ k'a ka kalili gɛlɛya yɛrɛ, qala: la wa muqallib, la wa muqallib al qulub, n kalina ni masa ye, masa min bɛ dusukun yɛlɛma. Fa huwa subhanahu al-khaliq al-malik al-mutasarrif. Ala masa min seniyalen don, dali masa ye Ala de, marali masa ye Ala de, Ala de ka kow bɛ boli danfɛnw kan. Wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi in kuntum ta'lamuna. Ayiwa, Ala de ye masa ye n'a bɛ mɔgɔ tanga, mais ni Ala ye mɔgɔ min minɛ, mɔgɔ tɛ sɔrɔ min bɛ mɔgɔ tanga ka bɔ Ala bolo. Ala de ye tangalikɛla ye, mais mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ tanga ka bɔ Ala bolo. In kuntum ta'lamuna, n'a y'a sɔrɔ a bɛ fɛn dɔn, Ala de ye nin bɛɛ. Kanat al arabu idha kana shaydu fihim fa jara ahada la yughfaru fi jiwarihi. Aw arabu tun kɛra ni arabu ka kabila, ni mɔgɔ min ye kabila ɲɛma ye, kabila ɲɛma min n'a ye mɔgɔ min garanti ka tanga k'e kan, ni mɔgɔ si tɛ se ka garanti wuli, o n'a ɲɔgɔnnaw, ni hadamaden min kɔnɔna filila, u bɛ taa i yɛrɛ kalifa o kabila mɔgɔw n'a ɲɔgɔnna ma. Walaysa limani dunahu an yujira alayhi li an la yaftata alayhi. Ni yɛrɛ b'a dɔn ni kabila kuntigi min filɛ nin ye, n'i taara senbɛ ale ma, ni ale ye garanti k'i kan, mɔgɔ si de tɛ se ka se ma a bolo, u tun bɛ taa u yɛrɛ kalifa o sugu ma, o kalifa ɲɛma sugu ma. Yujiru ye o de. Donc jɔn don n'a bɛ se ka mɔgɔ tanga? Ale de b'i tanga. N'a y'i tanga ko foyi kana s'i ma, foyi tɛ se ka s'i ma. Mais ni ale de y'i minɛ, tangabaga tɛ sɔrɔ min bɛ tanga ka bɔ ale bolo. Jɔn ye o ye? Ayi, wa huwa shayidul azim alladhi la ajam minhu. Laɲini ye mun ye? Ala de ye masaba ye. N'a ko wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi, ay wa huwa shayidul azim, Ala de ye ɲɛmaba ye, masaba ye, alladhi la ajama minhu, masa min ma fɛn, masa min ni fɛn man bɔ n'a ye, fɛn man bɔ ni Ala ye. Alladhi lahu al-khalqu wal amru, ale Ala de don, dali bɛɛ y'ale de ta ye, ɲamarili bɛ ale, bɛ ale de bolo, fɛn bɛɛ ɲamarili bɛ ale de bolo. Wala muaqiba li hukumihi, ni Ala ye kiiri min tigɛ k'a bila, nɔbɔbaga tɛ Ala ka kiiri la. Alladhi la yumanu wa la yukhalifu, masa min mɔgɔ tɛ se ka bali ko a ka fɛn dɔ kɛ, mɔgɔ tɛ se ka sɔsɔ fana fɛn dɔ kɛli la. Wa ma sa kana wa ma lam yasaw lam yakun, ni Ala ye min kanu, o de bɛ kɛ. Ni Ala ma min kanu a ka kɛ, o tɛ kɛ. Wa qala Allahu, ko Ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ: la yushalu amma yafal wa hum yushaluna. Ni Ala ye min kɛ, mɔgɔ si tɛ Ala ɲininka mun na Ala ye nin kɛ, mun na Ala ye nin fɔ. Ɲininkalibaga tɛ Ala la dɛ. Wa hum yushaluna, mais danfɛn, Ala b'a bɛɛ ɲininka, aw de bɛ ɲininka, ɲininkalibaga tɛ Ala la dɛ. Ay la yushalu amma yafalu li ajamatihi wa kibriyaihi wa khalabatihi wa qahrihi wa ijjatihi wa hikmatihi wa adlihi. Ni Ala ye min kɛ, ɲininkalibaga t'a la, a ka bonya kosɔn, wa kibriyayihi, ani a ka kɔrɔta kosɔn, wa ghalabatihi, an'a ka sebaya kosɔn, wa qahrihi, an'a ka karabali kosɔn, wa ijjatihi, an'a ka bonya ni a sebaya kosɔn. Ɲininkalibaga tɛ Ala la dɛ. Wa hikmatihi wa adlihi, an'a ka kodɔn n'a ka tilenya kosɔn. Ni Ala ye min kɛ, ɲininkalibaga tɛ Ala la. Fal khalqu kulluhum yushaluna an amalihim, mais hadamaden bɛɛ, danfɛn bɛɛ bɛ ɲininka i ka baara kɛta la. Danfɛn bɛɛ, Ala b'i ɲininka i ka baara kɛta la. Kama qala taala: fa warabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Suratul Hijr kɔnɔ, Ala kalina, a kalina: fa warabbika, ko Muhammadu, kalina ni tigi Ala ye, lanas'alannahum ajma'ina, yawmal qiyamah don, ne Ala bɛ danfɛn bɛɛ ɲininka, amma kanu ya'malun, u tun bɛ baara minnu kɛ, ne Ala b'a bɛɛ ɲininka i ka baara kɛta la. Donc danfɛnw, a de bɛ ɲininka Ala fɛ, mais ɲininkalibaga tɛ Ala la dɛ. Ah. N'u y'i ɲininka nin fana la, u bɛ mun fɔ? سيقولون لله قل فأنى تسحرون. N'u y'u ɲininka nin fana la, سيقولون لله, ayiwa, u b'a fɔ Ala de ye tangalikɛla ye, Ala de bɛ mɔgɔ tanga, mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ tanga ka bɔ min bolo, o ye Ala de ye. U yɛrɛ b'a fɔ o bɛ o ye Ala, o ye Ala de ta ye. Ayi, سيعترفون أن السيد العظيم, u yɛrɛ bɛ jɔn ko Ala fo, u bɛ jɔ a la ko ɲɛmaba الذي يجير ولا يجار عليه, min bɛ mɔgɔ tanga yan, fɛn tɛ se ka, i tɛ se ka fɛn tanga ka bɔ ale bolo, والله تعالى وحده لا شريك له. U yɛrɛ b'a fɔ ko o ye Ala kelen pewu de, masa min ye masa kelen pewu ye, masa min ni jɛɲɔgɔn t'a la. Ko n'u yɛrɛ ye nin fɔ, u jɔra nin na, u ye nin fɔ, u yɛrɛ jɔn ko Ala fɔ. قل, Muhamadu f'u ye, فأنى تسحرون, wala aw ka hakiliw taara min? Aw yɛrɛ ye nin bɛɛ dɔn ko Ala de bɛ nin bɛɛ kɛ, aw ka hakiliw taara min? Ni a yɛrɛ y'a dɔn a kelen pewu de ye nin bɛɛ kɛ, mun na aw t'a kelen pewu bato, a bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara a kan? A ka hakiliw taara min? فأنى تسحرون kore mun? Ay فكيف تذهب عقولكم. Donc aw ka hakiliw taara min? Cogo cogo di aw ka hakili taara في عبادتكم معه غيره مع اعترافكم وعلمكم بذلك? Aw ka hakiliw taara min n'a ye fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, k'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a dɔn fana ko Ala kelen pewu de bɛ ninnu kɛ? A bɛ nin dɔn, aw yɛrɛ ewa ewa jɔra nin na fana ka jɔn ko Ala fo nin na. O la aw ka hakiliw taara min n'a ye fɛn wɛrɛ bato ka fara kan? ثم قال تعالى, kɔfɛ Ala ko بل o kalanna بل أتيناهم بالحق ha. بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون. ثم قال تعالى, o kɔfɛ Ala ko, masa min kɔrɔtalen don, بل أتيناهم بالحق, Ala ko a bila ni Ala nan'u ma ni tiɲɛ de, ni Ala nan'u ma tiɲɛ. وهو إعلام بأنه لا إله إلا الله, nin ye de k'ala dɔnniya ko bato fɛn si tɛ min ka bato tiɲɛ ni Ala kelen pewu tɛ. وأقمنا لأدلة صحيحة واضحة القاطعة على ذلك. Ala ko ko ale ye delila de jɔ o la, delila sahalenw, delila minnu jɛlen don, delila minnu bɛ huja tigɛ ka bɔ mɔgɔ bolo. Ala ye o delilaw jɔ Ala kelen pewu bato la, min ye a ye minnu fɔ sisan: توحيد ربوبية مستلزم لتوحيد ألوهية. Maana ni hadamaden y'a dɔn ko Ala de ye fɛn bɛɛ da, ale de ka mara bɛ fɛn bɛɛ kan, o bɛ mun yira i la? O bɛ juma mun wajibi kan i k'a kelen pewu bato? O de y'a to wagati bɛɛ Ala bɛ Maka kafir, Ala bɛ hadamadenw wele ka taa توحيد ربوبية. A bɛ ربوبية yira i la. Maana n'i ye ربوبية dɔn, o bɛ juman bili kan, a b'a bili ka de i ka Ala kelen pewu bato. N'i yɛrɛ y'a dɔn Ala de ye e da, Ala de ye sankaba fila da, Ala de ye dugumakolo fila da, nɛɛma nɛɛma bɛɛ danfɛnw kan, Ala de ye ta y'a bɛɛ ye, n'i yɛrɛ ye o dɔn, o bɛ mun yira i la? A b'a wajibi ka masa min kelen pewu ye nin bɛɛ kɛ, ayiwa, kelen pewu ka bato, foyi kana bato ka fara kan. O de y'a to Ala ko ko ale ye delila, ayiwa, Bonkasiri ko ko Ala ye delila sahalenw nati ani delila jɛlenw ani delila minnu bɛ wujura tigɛ ka bɔ mɔgɔ bolo, ko Ala kelen pewu de kan ka bato, a ka bato de tiɲɛ ye, fɛn wɛrɛ minnu bɛ bato ka fara la ka bɛn nkalon. O de y'a to ko وإنهم لكاذبون. Awa, Ala ko musiriku ye nkalontigɛlaw de ye. Ayi, في عبادتهم الله غيره, musiriku b'a kɛ ka fɛn wɛrɛ minnu bato ka fara Ala kan, u bɛ nkalon de la, u bɛ nkalon de la fɛn wɛrɛ bato la ka fara Ala kan. ولا دليل لهم على ذلك كما قال في آخر السورة. Ayiwa, delila t'u bolo o la fana dɛ. Musiriku bɛ musirikiya musirikɛ la, delila t'u bolo musirikiya in na, komi a fɔra aya ni sora laban na cogo min. Ala ko من يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون، لا يفلح الكافرون. Sora in laban, Ala ko ni mɔgɔ min ye fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, delila t'i bolo o la dɛ. Musiriki tɛ delila sɔrɔ yɔrɔ si musirikiya la. Ni mɔgɔ min ye fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, delila t'i bolo o la dɛ. فإنما حسابه عند ربه, ayiwa, i ka kɔlɔsili b'i tigɛ Ala de bolo lahara, bi kɔlɔsi k'i sara. إنه لا يفلح الكافرون. Ayiwa, kafiri, i tɛ nin yɔrɔ sɔrɔ lahara dɛ. Ala ye musiriki kɛ kafiri ye. Mɔgɔ min bɛ fɛn wɛrɛ bato ka fara Ala kan, Ala ko i ye kafiri ye, i ka sara bɛ Ala bolo lahara. Fal musirikuna la yafaluna zalika an dalili. Awa musiriku bɛ musirikiya min kɛ, u b'a ka k'u ka shirika min kɛ, u b'a kɛ ni k'a sɔrɔ delila t'u bolo. Qadahum ila ma hum fihi min al ifki wa dalal. Donc u bɛ min kɔnɔ, min y'u sama ka taa ma, nkalon ni fili de y'u sama ka t'u ka musirika ye ma, delila t'u bolo dɛ. Wa innama yafaluna zalika itiba li abaihim wa aslafihim alhayyaran aljuhal. U bɛ musirikiya min na fana, u b'a kɛ ka min kɛ, u b'o fa kɔrɔsira bato de la. U fa minnu tɛmɛna, u ka mɔgɔ fɔlɔ minnu tɛmɛna, minnu n'u yɛrɛ kɔnɔna fililen don, u bɛ ko min na, u tɛ taa fan dɔn u yɛrɛ la, jahiliw, u tugura olu de kɔ. U fa tɛmɛna, fa minnu tɛmɛna, u ka mɔgɔ fɔlɔ jahili minnu tɛmɛna dɛ, n'olu yɛrɛ tɛ taa fan ni nafan dɔn u yɛrɛ la, u tugura olu de kɔ. Sinon u bɛ musirikiya min na, delila t'u bolo dɛ. Fa kɔrɔsira bato ni mɔgɔw tɛmɛnen ka bato dɔrɔn, minnu ye mɔgɔ filibantiw ye. Kama qala Allahu anhum, komi Ala yɛrɛ y'a f'u ka cogo min suratu Jukurufu kɔnɔ, inna wajadna aba'ana la ummati wa inna ala asarihim muqtaduna. Awa anw y'an faw sɔrɔ nin diina de kan, awa anw b'an faw de nɔ minɛ, an bɛ tugu fa an fa de kɔ, fa kɔrɔsira. An mɔkɛw tun bɛ nin de kan, an fa kɔrɔ tun bɛ nin de kan. Nin ye mɔgɔ caman de fili dugukolo kan. Hali sisan banbanti caman bɛ silamɛw cɛ la. Sunna nalen, a caman yɛrɛ b'u bolo min na, u bɛ sali dɛ, mɛ laadaw dɔw b'u dɛsɛra ka to yen ko an fa kɔrɔsiraw de ye ninnu ye. Silamɛ caman de b'i yɛrɛ danbe ka taa silamɛya ma sisan, fa kɔrɔsira dɛsɛra ka bila. A ma se ka sira ye fa kɔrɔsira in yɔrɔ la dɛ. An mɔkɛ tun bɛ nin laadaw kan, a ma se ka sira ye o yɔrɔ la. Mɔgɔ caman b'a yɛrɛ danbe ka taa sunna in fana yɛrɛ ma, a bɛ sunna in kɔnɔ, mɛ fa kɔrɔ sira ye an mɔkɛw ka sira kɔrɔ nin de, n kalanna karamɔgɔ minnu na, u ka sira ye nin de. A ma faamu sɔrɔ yɔrɔ la dɛ, a fililen don yɔrɔ la, a ma hakili sɔrɔ yɔrɔ la. Fa kɔrɔ sira ye nɔ to mɔgɔ caman de la. Et puis karamɔgɔ fana, a ye nɔ to mɔgɔ caman de la. Karamɔgɔ nɔ b'a ka kalanden na dɛ. O de y'a to Ibun Sirina ten, Ibun Sirina ko, a ko a k'a dɔn k'a fɔ nin diina, nin dɔnni diina de don. Wa anna al-ilma diina fa anzuru amman ta'khuduna dinakum. Ha ha fa'lamu anna hadha al-ilm diina fa anzuru amman ta'khuduna dinakum. Ibun Sirina ko a k'a dɔn nin dɔnni ko diina de don dɛ. Donc ko a b'a ka diina ta yɔrɔ min, a y'o dɔn. Imamuna Maliki fana ko, a ko diina tɛ mɔgɔ naani bɛ yen. Imamuna Maliki ko dɔnni tɛ minɛ olu la. A b'a fɔ kɔnɔ wa sahibu hawa yadu ila hawa. A b'a fɔ kɔnɔ ni dɔngɔtigi bidiyamɔgɔw n'a bɛ weleli kɛ ka taa ka nin dɔngɔ ma, donc kana dɔnni minɛ a la dɛ. Imamuna Maliki bɛ mɔgɔ naani de fɔ, a ko dɔnni tɛ minɛ olu la dɛ. Karamɔgɔ nɔba de bɛ kalanden na. N'i kalanna akida ɲumantigi ma, sunnamɔgɔw akida ɲumantigi, ala fahamu salafu salih, ala manhaji salafu salih, a nɔ bɛ to i la, i bɛ salafu saliha ta. Mais ni hari n'i bɛ danbe ka taa nin sunna na, i b'a kɔnɔ, i karanna karamɔgɔ dɔ ma, akida jugu b'a la, taasira jugu b'a bolo, a nɔ bɛ to i la, taasi bɛ i la. Fakɔrɔ sira ye mɔgɔ caman de fili, ani karamɔgɔ bato ni mɔgɔ tɛmɛnenw bato, a ye mɔgɔ caman de sɔrɔ. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. Donc ni hadamaden kɔni n'i bɛ tiɲɛ ɲini, ne delila ka depuis a mɛnna n ye kuma dɔ mɛn Useminu la, n y'a mɛn a ka kitabu kɔnɔ, kuma ye ne nafa kosɛbɛ. A ko hadamaden, a ko n'i ye tiɲɛ ye yɔrɔ min, kuranna ni sunna, ko tiɲɛ filɛ, a ko kana taa kana sagi kɛ dɛ. N ka majabi ye nin ye o, n ka karamɔgɔ ye nin de fɔ, n ka mɔgɔ fɔlɔ tun bɛ nin de kan o. A ko n'i ye tiɲɛ ye o yɔrɔ min dɔrɔn, tiɲɛ ta, i ka tugu a kɔ. Ayiwa, hari dɔɔni min tun t'i bolo, Ala bɛ dɔɔni d'i ma, a bɛ faamu de d'i ma, et puis a bɛ kanda. A y'a bɔ aya jumɛn na? Walladina hatadaw jadahum huda wa atahum taqwahum. Ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ ni mɔgɔ minnu kandara, e ye tiɲɛ ye, i kandara ka taa tiɲɛ ma, ni Ala b'i jidi kanda de la, n bɛ Ala ɲɛsiranya d'i ma. Ayiwa, ni hadamaden fana dɔɔni ni faamu fana, Ala ɲɛsiranya de sababu don. N k'o de y'a to imamuna Safayi ko ale ka ko ale y'a yira a ka karamɔgɔ ma, a ko ni ne ye min durusi, ne ka durusili a man ɲi quoi, ni n ye min durusi, n bɛ durusili ka gɛlɛn ma, ni n ye min durusi fana bɛ bɔ jɔn na. A ko ale ka karamɔgɔ y'a bila sirali min kɛ, a ko Ala sɔsɔ to ye, ko Ala sɔsɔ to ye. Ni hadamaden tɛ siran Ala ɲɛ dɔrɔn, i tɛ faamu ni dɔnni sabatilen sɔrɔ. In tattaqullah yaj'al lakum furqan. Ala ko n'aw siranna Ala ɲɛ, ne Ala bɛ nɔɔrɔ dɔ fili aw dusukun kɔnɔ, a bɛ tiɲɛ ni nkalon bɔ ɲɔgɔn na n'a ye. Donc hadamaden ni fa kɔrɔ siranni ni laada, an ka fɔsi ka bɔ an dusukun kɔnɔ, an ka fili dɛ. Ni laada min n'a ni silamɛya sariya ma ɲɔgɔn sɔsɔ, hadamaden tɔɲɔli t'a la, mɔgɔ ka hakɛ tiɲɛli t'a la. Parce que dɔnnikɛbaaw ko n'i y'a fɔ ko al-urufu, ko laada, ko a bɛ marase, laada minnu tɛ bato ni fɛnw ye, k'u bɛ marase, mais u ko i ka kayida dɔ kɔlɔsi dɛ. Silamɛya bɛ laada min sarabati, a k'a sɔrɔ laada in mɔgɔ tɔɲɔli t'a la, ou bien laada in mɔgɔ dɔ ka hakɛ tiɲɛli t'a la. Mais laada laada n'an y'a lajɛ tɔɲɔli b'a la, ou bien n'an ye laada laada lajɛ mɔgɔ dɔ ka hakɛ tiɲɛli b'a la, o laada silamɛya sariya b'o guruja de, hari n'a ye san 100 de kɛ. Ko ni laada ye san 40 sɔrɔ kaba, k'o kɛra diina ye, nkalon si tɛ nin bɔ, nkalon si tɛ nin bɔ. Ciden bɛ ci wagati min, a ma laada de sɔrɔ arabuw bolo. Aw ka laada minnu man silamɛya m'u guruja de. Ciden ye laadaw dɔ sɔrɔ yen san 100, san ba jatew, silamɛya sariya m'u guruja, a y'u guruja. Laada bɛ guruja de fo a da, laada de bɛ guruja fo a da. Ni silamɛya sariya ye laada min kɔni sabati, dalilaw nana ayaw ni hadisaw la, u ye laada min sabati, mɔgɔ tɔɲɔli t'a la, mɔgɔ ka hakɛ tiɲɛli t'a la, o laada bɛ sabati kɛ. Mais ni o tɛ, laada kɛra cogo o cogo, ni dalila taara kuranɛ ni sunna, an k'u fili. Ko an faw sira de ye nin ye ka tɛmɛ, an mɔkɛ sira de ye nin ye ka tɛmɛ la, a bɛ fili bantiya caman bɛ diinɛ kɔnɔ, fulankafoya caman bɛ diinɛ kɔnɔ, bidiya caman bɛ diinɛ kɔnɔ, foyi tɛ ni fakɔrɔ sira bato tɛ, ani mɔkɛ sira, mɔkɛ bɛ mɔgɔ, an ka mɔgɔ tɛmɛnenw ka sira. K'a sɔrɔ sisan ni diinɛ ko nana de, u bɛ fakɔrɔw yɛrɛ, fakɔrɔw ka sira de ye nin ye, mɔkɛw ka sira de ye nin ye, o bɛ fɔ diinɛ ko de la dɛ. Mais an y'u ka jogo ɲumanw bila dɛ. An ka mɔgɔ fɔlɔ tiɲɛ fo min tun bɛ o bila la de. Nkalon min bɛ tigɛ sisan ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, Ala yɛrɛ de b'a dan dɔn. Fɔlɔ mɔgɔ tun tɛ ten o. Janfa min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ, fɔlɔ mɔgɔ tun tɛ ten o. Ɲɔgɔn besin kɔniya ni ɲɔgɔn hasida min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a tun tɛ fɔlɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o. Olu ye ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn gasi sigi kɔrɔ ni dɔgɔ, o bɛ yen sisan. U ma bila, bɛɛ ta y'i ta ye. Fɔlɔ la, e n'i fa fɛn t'i bolo, e n'i kɔrɔkɛ fɛn t'i bolo, e n'i ka bololafɛn bɛɛ y'i kɔrɔkɛ ta ye. An m'o bila, o bɛ sisan. Hali i dogolen b'i fa yɛrɛ la sisan, i fa yɛrɛ t'i ka nafolo ko, a tɛ foyi ɲɛ dɔn a la fo n'i ye a bololasɔn min kɛ dɛ. I ba t'i ka nafolo fo ko kalama fo n'i ye a bololasɔnni min kɛ. O bɛɛ bilala, sinjiw bilala, sinjiw farala. E an mɔkɛw n'an faw, a dɔw b'a fɔ a kɔrɔkɛ ma dɛ, na ka dɔrɔmɛ kelen to n bolo, n b'i ka balo kɔrɔ fo ni n sara, ka dɔrɔmɛ kelen to n bolo. E ka du filɛ, e kɔrɔkɛ bɛ luwakɔsɔn na, e ka wari filɛ bankew la, wari b'i bolo banke la, wari mugu b'i bolo, minɛn b'i bolo, e kɔrɔkɛ filɛ palonpalo la. Aw ko fa kɔrɔ sira, aw bɛ fa kɔrɔ sira kan, diinɛ tiɲɛna. A tɛ foyi la ni diinɛ tiɲɛ ni banbantiya tɛ, n'aw banna nin sunna ma. Nin sunna banni dɔrɔn de bɛ aw la, ko a bɛ taa fakɔrɔ yira, a bɛ taa mɔkɛ yira, aw bɛ fakɔrɔ sira kan depuis sɔgɔma ye fakɔrɔ sira bila. Bɛɛ fa ɲɛnamara bɔgɔso ninnu de kɔnɔ. Aw ma taa simasow jɔ, a bann'o la. N ko tun bɛ ewa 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 to ni namugufin nafin de du ye. Aw ma ba to la sisan, aw bɛ fakɔrɔ sira kaban. Hadamadenw ka banbanciya dabila, an ka nin diina ta hakika alquran wa sunna ala fahamu salafu salih, o de fɔra n ye. Ibnul Qayyim y'o de fɔ, al ilmu qala Allah wa qala rasuluhu wa qala sahabatu. Dɔnni ye de Ala ko tɛ, ciden ko tɛ, sahaba ko tɛ, n karamɔgɔ ko tɛ o, an faw ko tɛ de o, an mɔkɛ ko tɛ de o, nin y'an ka taabolo kɔrɔw de o, nin y'an ka laada kɔrɔw de o, nin bɛɛ bila saba in de don. Kuranna fare ciden ka ewa kuma, Ala ka ciden ko tɛ, sahabaw ko tɛ, salafu ye wulu de ani mɔgɔ mɔgɔ tugura wulu ka banna. N ye arabukan kalan, n bɛ ne meleke arabu la, n ye nin bɛɛ fɔ ka tɛmɛ. N bɛ arabukan dɔn, n ye arabukan kalan, n ye tɛ o, ni ne meleke a la o, k'a bɔ i yɛrɛ ka bɔrɔ kɔnɔ k'a da, an mako si t'o la. I bɛ kuranna de fɔ an ye, ka hadisa fɔ an ye, ka sahabaw ka kuma fɔ. Sheikh Salih Fawzan Fawzan y'o de fɔ. A ko arabu kan dɔnna ŋana caman yɛrɛ filila dɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye arabu kan dɔn ka ɲɛma yɛrɛ, ka nahawu dɔn, ka sɛrɛfu dɔn, i ma akida kalan, tawhidi sabati, i ma akida kalan, i bɛ fili. Arabu kan dɔnna ŋana bɛɛ filila dɛ. A jahamiyaw ni a muwatajilaw, a kadariyaw, a bɛ arabu kan dɔnnaw fili de don. N'i ye arabu kan dɔn, a ka sɔrɔ i ye tawhidi kalan, ka akida kalan, akida sabatira i dusukun kɔnɔ dɛ. Sinon n'i ka arabu kan dɔn ni walagatara, tawhidi ma sabati dusukun kɔnɔ, akida ma sabati dusukun kɔnɔ, i bɛ bɔ min kalama, i ye sira bila. Ala k'an kisi, Ala k'an tanga. ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله إذا لذهب كل إله بما خلق ولا على بعضهم على بعض سبحان الله عما يصفون. Aya ninnu bɛ dafara han. I ye jumɛn kalan? O rahimunahum u bɛ ne ka fɛn. ما اتخذ الله من ولد. Ne ka papiyew tɛmɛna. ما اتخذ الله من ولد ينزه تعالى نفسه أن يكون له ولد أو شريك في الملك وتصرف والعبادة. Ala masa min kɔrɔtalen don, a b'a yɛrɛ sɛnɛya, a yɛrɛ sɛnɛya ko den tɛ ale Ala bolo, k'a yɛrɛ sɛnɛya ka bɔ den ma ani jɛɲɔgɔn marali la ani bato la. Ala b'a yɛrɛ sɛnɛya ni o ye. Wa qala ta'ala, Ala ko ma takaja Allahu min waladi, a ko den tɛ Ala bolo, Ala ma den mina, Ala ma den mina. Wa ma kana maahu min ilahi, ayiwa batofɛn wɛrɛ fana, batofɛn wɛrɛ fana faralen tɛ Ala ka bato la. Fɛn wɛrɛ si tɛ min faralen bɛ Ala kan k'o bɛ bato ka fara Ala kan, o tɛ. N'a y'a sɔrɔ Ala wɛrɛ bɛ ka fara Ala kan, batofɛn wɛrɛ bɛ ka fara Ala kan, ija la jahaba kullu ilahi bima khalaqa, batofɛn kelen kelen, Ala kelen kelen tun bɛ taa n'a ka danfɛnw ye, a ye minnu da. Wala ala ba'duhum ala ba'd, dɔ tun bɛ dɔ sanfɛla sɔrɔ, parce que hadamaden fɔlɔ n'a a fila jɛ ye fɛn dɔ ye, k'o fila dɔ la kelen de don. I ma an n'a tila, ne ta ye min ye, ni n ta n'a ta, i ni ta n'a ta, o tɛ wa? Ou bien ni o ma kɛ, an bɛ kɛlɛ kɛ, ni min sera min ma, o bɛ sanfɛla sɔrɔ, e bɛ bi, a bɛ taa n'a bɛɛ. Mais depuis sankaba wolonfila dugumakolo wolonfila dara, o kɛra. A y'a mɛn ko jɔn ni Ala ye ɲɔgɔn sama sama sankaba la? A y'a mɛn ko Ala ni ɛwa jɔn ye danfɛnw tila u ni ɲɔgɔn cɛ? A ma kɛ o, a kelen pewu de bɛ. Ni Ala fila tun bɛ, dan masa fila tun bɛ sisan, b'a sɔrɔ u ye tilali kɛ, u ma bɛn, u ye tilali kɛ, bɛɛ y'i ta ta. U bɛ n'u ma bɛn tilali la, ni kɛlɛ kɛra, min sera min na, e bɛ sanfɛla sɔrɔ, i bɛ tɔw gɛn. O kɛra, o ma kɛ o. Ayi, law qudira ta'addudul alihati, a ko Bunkasiri ko ni a tun kɛra yen ko batofɛnw de bɛ yen, batofɛnw jate de bɛ yen, la anfarada kullu minhum bima khalaqa, kelen kelen tun bɛ i a ta ta, kelen kelen tun b'a ta ta dama. Fama kana yantajibu wujud, wala diɲɛ tun tɛ se ka organiser ten o. N'a y'a sɔrɔ batofɛn ewa ewa danmasa fila de bɛ, Ala fila de bɛ, diɲɛ tun bɛ lahala min na, tun tɛ kɛ ten o. Wal musahadu anna al wujuda muntajimu muntasiqu, ayiwa bɛɛ b'a dɔn fana kɛnɛkanko de ye. Depuis Ala ye diɲɛ da fana, diɲɛ danfɛnw a bɛ organiser de don, a bɛ organiser de don k'a dila ka ɲɛ. Kullu min alamil uluwiyyin wa sufuli murtabitu ba'duhu bi ba'di fi qayyatil kamal. Ayiwa, n'i ye danfɛnw ta, danfɛnw sanfɛlama ani danfɛn minnu bɛ duguma, a bɛ sirilen de bɛ ɲɔgɔn na, a bɛ sirilen de bɛ ɲɔgɔn na, a bɛɛ dafalen de don, nagasi t'a la. Nin y'a yira ko danmasa kelen de b'a la, fila tɛ yen. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawuti. O de y'a to suratu Mulki kɔnɔ, Ala ko, a ko Ala ka danfɛnw, i tɛ défaut si ye a la. Danfɛn, Ala ka danfɛnw min ye sankaba wolonfila, dugumakolo wolonfila, i tɛ défaut si ye. Depuis Ala y'u da, u b'o cogo de la. O b'a yira ko fila tɛ yen dɛ, danmasa kelen de bɛ, maralikɛla kelen de bɛ. Summa lakana kullu minhum yatlibu qaharan al-akhar wa khilafihi. Bunkasir ko ni a y'a sɔrɔ masa fila de bɛ yen, Ala fila de bɛ yen, tigi fila de bɛ sankaba wolonfila, dugumakolo wolonfila la, o tun bɛ a tila, bɛɛ b'i ta ta. Ah, n'o ma kɛ fana, ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ na, kɛlɛ bɛ na. Fa ya'lu ba'duhum ala ba'd, o dɔ bɛ dɔ ka sanfɛla sɔrɔ. Walmutakallimuna jakaru hada alma'na wa abbaru anhu bidalili tamanu'i wa huwa annahu law furida sani'ani fasaidan. Donc a ko min ye kumakɛlaw, u ye nin kuma, u y'a fɔ nin cogo la ko n'i y'a ye sankaba wolonfila ni dugumakolo wolonfila, ɲɔgɔn sɔsɔ ma kɛ a la, ni Ala ko a bɛ min kɛ, balilikɛla t'a la. Donc o y'a yira de ko dan ewa dilanbaga fila tɛ yen. O y'a yira ko dilanbaga fila de tɛ, parce que ni dilanbaga fila tun bɛ yen sisan, ou bien min ka ca n'o ye, farada wahidu taharika jismi wal akhiru arada sukunahu, fa in lam yahsul muradu kulli wahidi minhuma kana ajijaini. Donc n'a y'a sɔrɔ fɔlɔ sisan ko tigi fila de bɛ sankabalo fana, dugumakolo ni marafɛnw na, e ko e b'a fɛ farikolo dɔ ka lamaga, e tɔɲɔgɔn ko dɔ ko a kana lamaga ka sabati, farikolo kelen fana don, e ko a ka lamaga, nin ko a tɛ lamaga, a bɛ to a cogo de la. Mun bɛ na? Ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya. Bon, ni ɲɔgɔn fɔnkɔɲɔgɔnya fana nana, i ma aw bɛna, aw fila bɛna dɛsɛ ɲɔgɔn na. Walwajibu la yakunu ajijan wa yamtanu istima'u muradayhim litadadi. Donc ni aw fila fana u mana dɛsɛ ɲɔgɔn na, u ma dɔnna se dɔ ma, ni min sera min ma, e kɛra tigi ye sisan wa, e ta bɛ bɔ yen dɛ, e bɛ gɛn. O ma ja haja almahalu illa min faradi ta'adduri فيكون القلوب ممكنة لأنه لا يليق بصفة الواجب أن يكون محقورا. Bon, a ko ni misaliya min filɛ, misaliya min tɛ se ka kɛ, ko min tɛ se ka kɛ, o y'a fɔ misaliya ye mun na? Pour min ye fulanya ani tigi fulanya, k'o gɛn ka bɔ yen, k'o gɛn ka bɔ yen, parce que Ala ka sebaya ni Ala ka karabali, tigi wɛrɛ tɛ se k'a ye ni ni Ala bɛ se ka jɛ fɛn na. Donc ninnu n'a ɲɔgɔnna kɛra de muhalu ka misaliya kɛ ni fɛn ye, fɛn min tɛ se ka kɛ ka misaliya kɛ n'a ye. Pour ka Ala ka fulanya gɛn ka bɔ yen. Ala kelen pewu de don. Ni Ala kelen pewu tun tɛ marali la, sisan y'a sɔrɔ, ayiwa, maralikɛlaw n'u fula de tun don, sisan y'a sɔrɔ u y'u tila kelen kelen y'i ta ta. A u bɛ kɛlɛ kɛra ni min sera min ma, i na sanfɛla sɔrɔ, tɔ i n'a gɛn. Mais depuis Ala ye sankabalon fila da ni dugumakolon fila ni marafɛnw, o t'a la. Ma tala min ma tara min khalaqi rahmani min tafawuti. O y'a yira ko Ala kelen pewu de bɛ yen. O de y'a to a ko wala la ba'duhum ala ba'di. Aya laban ko subhana subhanallahi amma yasifun. A ko seniya bɛ Ala ye ka bɔ fɛn na u bɛ mankutu minnu fɔ. Ayi amma yaqulu zalimun almu'taduna fi da'wahum alwaladan aw sharikan uluwan kabira. Seniya bɛ Ala ye ka bɔ fɛn ma tɔɲalikɛlaw bɛ mun fɔ. Juma ka den wele ka taa Ala ma. Tɔɲalikɛlaw bɛ min fɔ ko den bɛ Ala bolo, u bɛ tɔɲalikɛlaw ye jɛɲɔgɔn min fara Ala kan, ka jɛɲɔgɔn danbe ka taa Ala ma, ka fɛn wɛrɛw bato ka fara Ala kan. Ala kɔrɔtalen don ka bɔ olu ma, kɔrɔta la, kɔrɔta min ka bon kosɛbɛ. Ahan. عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون. عالم الغيب والشهادة, min dogolen bɛ danfɛnw na n'u tɛ a dɔn, Ala b'o dɔn. Min bɛ danfɛnw ɲɛ kɔrɔ fana, Ala b'a bɛɛ dɔn. Ay ya'lamu ma yaqimu an al-makhluqat wa ma yushahidunahu. Min dogora danfɛnw na n'u ɲɛ t'a la, u t'a dɔn, Ala b'a dɔn. Danfɛnw seeralen bɛ min na fana, u ɲɛ bɛ min na, u ye min dɔn fana, Ala b'o fana dɔn. Maana danfɛnw bɛ min dɔn, danfɛnw tɛ min dɔn, Ala b'a bɛɛ dɔn. Fata'ala amma yushrikun. Awa, Ala kɔrɔtalen don. U bɛ fɛn minnu bato ka fara Ala kan, Ala kɔrɔtalen don ka bɔ olu ma dɛ. Ay taqaddasa wa tanazzaha wa ta'ala wa ajan wa jalla amma yaqulu jalimuna wal jahiduna. Ala seniyalen don, Ala kɔrɔtalen don, Ala ka bon ka bɔ fɛn na tɔɲalikɛlaw ni banbantiw bɛ ko minnu fɔ Ala kan. Ala seniyalen don ka bɔ olu ma de, ko den bɛ Ala bolo, u bɛ fɔ bato fɛn wɛrɛ bɛ min bɛ se ka bato ka fara Ala kan. Ala seniyalen don ka bɔ ninnu ma, Ala kɔrɔtalen don ka bɔ ninnu ma. Ahan. سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سورة المؤمنون.